o caman nana furabɔl awɔ caman bi yan Abu ni waati na mun ye Sidi Bogoba Kulubali a sɔgɔlen mana Sidi Bogoba Kulubali an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a ma Semana an ka fulakɛ nana dɛ lada a ko nin waati na 5h29 5h29 où ça États-Unis États-Unis ah bon 5h de bolu fait 5h29 il y a ça 5 degrés olu bɛ 5 degrés la 5 degrés lada nana kɔni a bɔra an fɛ yan dɛ nana bɔra dɔɔni dɛ awɔ nka hali bi mo be hali yan ta ka fisa dɔɔni an bɛ dugawu kɛ Abu Safina Jara an bɛ taa radio Nura FM ye 94.4 murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la o wele sira 76 33 43 03 Abu Safina Jara maa mun ka baara bɛnnen don mun ye banfula tɔmɔ ma n'o ye maa dɔ ta jɛngɛnɛ ye Dugulamini o dabɔra mun ye annonceur maaw kumalen don kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Aminata Sanogo a ko ka ɲɛsin mun ye refondation n'o bɛ Malikura o kofɔ ka ɲɛsin o baara in ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ fana bɛ sen na dɛ n'o ko fɔra a bɛ grand social a b'o kofɔ sanni ka jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na u kɛlen bɛ ka muruti kɔni ka a fari ka a bolo da Abu Safina Jara ko nin ye doni belebele nin y'a dalen transition marabagaw kunɛ mun ye Aminata Sanogo Abu Safina Jara a y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o bɛ kuma ekɔlidenw tɔgɔ la n'an k'a ma ko association des élèves étudiants du Mali AEM o tɛ wa aux lutter c'est aux vaincre la lutte continue Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko olu ye dɔgɔkun kelen baara bila an bɛ don min na komi bi kalanden bɛɛ lajɛlen o bɛ so Abu Safina Jara an ma tila o la k'i bɛna ye k'a fɔ hali bi gouvernement ka tabali o sanfɛ siga t'a la mun ye préavis de grève o caman de bɛ gouvernement ka tabali o sanfɛ o de hukumu kɔnɔ la ko mun ye jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ ani ka taa fara mun ye a ka gouvernement kan u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o tigɛ sen kan u bɛ se ka misijugu ta a gere ma joona cogo min na u ka sigikafɔ baaraw n'u k'o boloda ni sannikɛjɛkulu ninnu bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen o fɛ Abu Safina Jara mun ye fasiri kɛ baa ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi Malikura mun na a ko n'a bɛ sen na Abu Safina Jara ni wulikajɔw ma kɛ joona siga t'a la ko mun ye gɔɔri ni o bɛ sɔn ka ye a ko la koyi o de hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sannikɛjɛkulu caman ni wulilen don an bɛ don min na komi bi a caman kɔni bɛ ka laɲini kɛ ka ɲɛsin mun ye jamana gouvernement fan fɛ wa a caman kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko don na nataw la siga t'a la olu bɛna baara bila u bɛna o bolo da o de hukumu kɔnɔ la mun ye coordination nationale de l'association des élèves étudiants du Mali AEM Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye hôpital de Pongé ale sannikɛjɛkulu dɔw fana bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ baara bila u la o ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safina Jara mun ye musakako caman kɔni o sɛlɛnnen don a kɔnɔna la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko sɔɔni siga t'a la mun ye an ka kiiritigɛla kumaw ye n'o bɛ magistrats ko fɔ u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko SAMU ani ka taa fara Siliman kan Abu Safina Jara olu fana y'a jira k'a fɔ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ novembre kalo tile 29 nata yen olu bɛna taa tile 5 baara bilala Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye magistrat na o bɛ nin sannikɛjɛkulu maa ninnu fila o kofɔ olu ka laɲini o tɛ dɔwɛrɛ koyi ni hakili b'a la nin waati laban in na sariya kura dɔ o taara ka ɲɛsin mun ye Cour suprême ma olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o sariya kura in a bɛ se ka yɛlɛma a bɛ se ka don a la cogo min na o ye mun ye magistrat o ye olu ka laɲini ye Abu Safina Jara o fana bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko hali bi tɔ bɛ ko la koyi lakɔlimɛtiri minnu bɛ n'o bɔ aw kofɔ mun ye syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 Abu Safina Jara olu fana bɛna don dɔn na dɛ o sabu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna taa u taara baara bila sɛbɛn ka t'o bɔ ko bi gouvernement ka tabali sanfɛ tɛ cari baara bila mun a bɛna tali kɛ tile 3 o kɔnɔna la décembre kalo tile 14 ani ka n'a kuncɛ décembre kalo tile 16 Abu Safina Jara a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi Aminata Sanogo ka fɔ la a bɔ annonceur kɔnɔ Abu a y'a jira k'a fɔ ko jamana gouvernement u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ furugu mun na a wulilen filɛ an bɛ don min na komi bi sannikɛjɛkulu ninnu fan fɛ furugu in bɛ se ka ban cogo min na u n'u ka sigi ka marasi ka a batiri u ni ɲɔgɔn cɛla la cɛnjalan ko o yɛrɛ ka fɔ jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na mun ye Aminata Sanogo a ko mun ye an ka jamana marabagaw u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u ni kiiritigɛlakaw kɔni u ka sigi ka kuma dɛ o sabu kɛ kiiritigɛlakaw ka grève Abu Safina Jara a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ka refondation minnu k'o laɲini a bɛ kɛ sababu ye ka gɔɔri don o la o de hukumu kɔnɔna la ko wele k'a bɛ bila jamana premier ministre ma
premier ministre par intérim ota alewa colonel Ablaye Maiga abu anaka jere de kulu ku ka feren dabali ke kamishe jugu konin ka atagire madjona de note magistrat abu safna jira anin kata framu ye syndicat tonu nuga ku ka siga fo ninka abara na buluda unu che jona wala sa anga laini ye fam ye trancho okonala abu safna jira laini be se ka sabati tukumna ame faka yelema mununu ko buluda politique sira fe aka jaka na bla sira wora fe o yelema nunu ati nyambul abada abu safna jira ko ne ani magistrat na ma jaka bara konu ko oke o kum kon la wole be bla jamana fama ma colonel Ashim Kuita anin kata framu ye gouvernement nyema anaka gouvernement bela jele ko feran dabale ko ke jona senika jakulu munumbe ni wati na ku keleme ka muruti farika abuluda u keleme ka tapiri abde grefo ka to bla gouvernement ka tabale ko sanfe kaira ka foko dona na tawlo ku umna ta barabla ula u ka feran dabale bela jele ke abu safna jira unen senika jakulu numbe sika sika kuma to kumna malikura munno ye bela jele nga laini ye malikura me sika sabati to kumna kono te ni furugu munna akoni fle sinate abu safna jira ko ne doni giri belebele mu ye transition maukna na foni fle ni anya sama ka bo annoncer ale konala sabani ngala to Aminata Sanogo abu safna jira ibunya obala beti ami duwa de ke ka do ka fo u ka fero tiketela la wala se ka do ka fo furugu munum beri wati na abseka ba ka do ka fo abseka bandu ko sobe beti ka do ka fo ni annoncer ni ale bla ka do ka fo ne be mbolo do be boni sebe mi ni ojo ko le soir de Bamako wula ka do ka fo onga ma koro ku ni vokwe ko fe mi metalge ka do ka fo ma koro kuma la ka do ka fo ko surku bodo odo da be kore ka do ka fo abi je ale be jeri mi metalge ka sanga soro sufu kuratela ka do ka fo akui ka do ka fo ministre mi ni onyeshi me ka do ka fo chebe ani kambema nango mato kala ka do ka fo ministre de la réconciliation no ye ka do ka fo colonel major Ismail Wage fo ko ani délégation bele do mi metalge ka do ka fo ko utara uchoko mi metalge ka do ka fo kidali ka u felala kidali ka do ka fo o ye aw yere ka mali amara ro doye mi ni ka do ka fo o ye mara ro shekina nu da kun ye ka do ka fo kidali ande fo ka be ka do ka fo mi na manya ka fo ko ale ko ni ministre mi ni o ka bara jeshine me ka do ka fo réconciliation nationale ma ka do ka fo ka be ka do ka fo chebe ani kambe o bisika sabati aw ni wanje to mina aka jami ni o be wuli ko vivre ensemble aka je ka sigi ka do ka fo ale ka bara a jeshine moma mai ka do ka fo ni ministre ni o ye ka do ka fo Wage ani délégation mi ni utare ka do ka fo akara deneno no mi ni o kere ka do ka fo novembre kalo clé mois ani kele 2022 na colonel Ismail Wage ka do ka fo anaka délégation watimna ka do ka fo uchuna aéroport la ka do ka fo mami yu u bisimla ya do ka fo o yesema nyema do mi ni o twa ko al gabaso intala ka fo aga intala do ka fo ale de ye u bisimla watimna ka do ka fo ministre anaka délégation sira mi metalge ka do ka fo sema fana anyema ula ama nyema ka do ka fo krengenya na anyema ya belebele ya no yesema ye ta me kadi aga intala do do fo utame ka di ale mi ma ko fo ale ko ni akira sababu ka do fo ka bismillah ko lu baraw ke wati ne ka do fo bismillah lu baraw kera mi metal ke ka do fo colonel Ismail Wage ka do fo ayi ko fo chama fo na fo dilaw ye ya yira ka fo ale seli ya be ka do fo ko ni soja ko belebele sabla ka do fo ka be wati na gwela do ka do fo an ni nyanje mi metal ke ka do fo ha be ngodi ka do fo anyi na o ka seka sabati an ni nyanje mi ni o be woni ko réconciliation ka do fo accord pour la paix et la réconciliation te ko no blakera benga sebe mina mai ka do ka fo akaka ka do ka fo ale kana kenega mi bi ayira ka fo ka do ka fo benga mi ka do ka fo na manya ka fo ko tegno blakera aka ka do ka fo ka yala kana ay kidal kono aka ja kana bara mi ni abeka keni watina se kana inyeda uka mai ka do ka fo Wage ayira ka fo ko aniso jale du kutube sable ka do ka fo on me watimne ko mi bi mi metal ke ka do ka fo mali bataillon dobe ka do ka fo kidal ni watina aka ja halne ayaso ka fo uka munumunu zalo afanga mambo kutube ka do ka fo mali surasu amse ka fo ko ulu be ka do ka fo mai ka do ka fo afurate dore ni metal ke ka do ka fo benga zema mi ni amanya ka fo ko o tegeno blala o de kra sababu ka do ka fo ka anga surasi la ka ko udo kidal mai ka do ka fo na kun kunye ni ye wala sai ka do ka fo kana laje ulu be bara mina o kuma mi metal ke ka do ka fo intala erela ka do ka fo afana ayi ko fo chama fo ni so jara koy akui ka do ka fo Ismail Wage ana ka délégation ka do ka fo ko ana foli ni tanuta ku fana tegere sabla ka do ka fo ko u ka do ka fo ko kidal ye mali dugu do ye mi metal ke ka do ka fo u bora so no ye Bamako ye ka do ka fo anane fla kidal mi ngeni mai ka do ka fo abora so anana so ani Bamako be kele ka do ka fo ko ani Bamako be kele mi metal ke itala ka do ka fo adiso jale aye ko fo chama fo akui ka do ka fo accord pour la paix et la réconciliation comme ni ka do ka fo ni tikano blakera asebona ka do ka fo ambela jele ka anja do anga ketala
sabula ikadu kafo na manya kafo tegno blakera sebela wa bela jele kan ka fere ni dabali bela jele tige haka je ka itabo atoma ma ikadu kafo obina ni miye ikadu kafo abina ni stabilité ni oye be ani client an ka je ka sigi nwanve ko abina ni o hakna ni metalge ikadu kafo délégation yani u kabo kidali ni metalge ikadu kafo bela jele be akalama ka fo ko radio mali o bolo fara mi ni o be kidali bu ya wele ko station régional mi ni o be kidali ikadu kafo ko ministre wage ani ikadu kafo ministre mi ni o yeshi me kuna fo ko ma ko uye ikadu kafo radio mali sokura aka jay kadu kafo ko uyo udale mi ni kadu kafo 97.5 FM ye warche mi kadu kafo abulo fara mi me kidal aka jay kadu kafo hakili jigina ajira la kafo radio so mi ni uye kidal radio so wajam twala kadu kafo ko akunda tukura kabini kadu kafo abi wati bo santam yango be kadu kafo ko radio akundi kuma mai kadu kafo namanya kafo ko benga ko libeka sabati on ni kidal ko je aka jay kadu kafo kidal ko yere ni so jalbe bi sabla kadu kafo kidal awe mali dugu doye kadu kafo kidal famo ani onga famo ay kadu kafo ko tegano ko kadu kafo ablale ko ko sebona kadu kafo benga on benga sabati ani wanje tabarikala so mi ni adale lefle ni ko kadu kafo ko ni atakalaje ko awar bela jele bora mali yere budget ko no c'est fa war million kebe ani binani ko bela jele de dollar ka adafe parce que kadu kafo radio so abiseka glam kura tumda sabla kadu kafo radio so mi fle ni warche regional kidal na labeda abeke sababu kadu kafo kidal de munube mulu ni kadu kafo amali de to bela jele ka bonyo anguna fo ni kalama mai kadu kafo ko abeke sababu ka be ani client ka sabati halibi kadu kafo ni mara ko fo daina uye kidali parce que fleni ani bi way kadu kafo soir de bamako kono yusufu kunate ale seleni kanadu so de bamako barakala be fo abunde be mbolo go shigado indicateur du renouveau mo bona aye sebeningala to ko de OD dugutigi dem ko abu onesigiti be ako kangana politique buna kun kenaga jereje kul mumbe no bi tedi ko fo nanga ma cadre de parti et regroupement politique pour une transition kana segeni moy gamble nya fi ngunte parti la halbe kama ko teri koro era ma fo sokona la ki teri koro wa oui tangera ki teri koro pour uluka sira feblo iborala ne bora menon maintenant je suis militaire tu es militaire awo abu mais faka be côté mina am tay bedo ya antu ta ubo zamba be aka giriromi foy magrena de dakhadila amina rabi abu sabna jira ibena ka foko jere de kulu ni wati labayna atwa ira okonu oyele mana to ay ne kera le cadre de parti et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel to ay ngoni ayele mana ka ayele mana ke cadre déjà yu borala pour une transition reçue aborola o borala ko jumen akela 600 cadre de parti et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel ya itu go bi setu abukala to bi ado platro bi dora ta ave abu tekele ni bekele alaka amina rabi alaka faranga abu ibena ka foko ni ye jere de kulu chama ne na be parti politique ko fo akaja kata fra association nga ulle farla nyonga kani jere de kulu bagné le cadre de parti et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel abu safna jira abeni na wati ni bo jere de kulu ko ubuka wulika joni chesiri ko blasi nga une den do buka nyanye une mamunumbe akaja ku udabe shika kalakadi abu safna jira ubuka feren dabali bala jelenke unolu be shika shiga kuma to kumna jamana yira abeta bolo muna ka aklina to kwa sebe ko shele anyeshu uka bara oma abu safna jira ibina ka fuko kunu uka delegation bele wula delegation muna anyama ya kumna le no docteur Modibo Sumare fe ni ya jitemna kala ya jere kulu nyira ataleme ka kalfa docteur Modibo Sumare la me domna kombi ale na ka delegation bele wula ku kunda munye badala bugu imam ganno ko fura abbe imam Mahmoud Digo ko fo très respectueux ko sobe abu safna jira munye fatrika bay ode ayra ka foko abeni ngana wati ko nimbo sigata la ko munye ni parti politique nunu abu safna jira ukwa nyanyo ko ninko abika sema ko chaya wi ayi ka foko munye nyanyo nun kunte dore mal dembala jele mesika do dagale fe to ko muna amsika bod dagale fe maliko mun an ko bola abu safna jira o maliko ko abisika yiri wato ko muna jere de kulu no be cadre de parti regroupement politique ko fo abu safna jira na nyama ya be munye docteur Modibo Sumare bolo wi ayra ka foko ko delegation bele ko ninko ula kunu utaru nyada imam Mahmoud Digo kam abu safna jira ta kunte dore ne imam Mahmoud Digo ubisega siga kuma to kuma jamana nyira be tabulum ga ano te manan ko fe imam Mahmoud Digo aye dugo bele ko takanya shi nunuma abu safna jira ofna bolon ko fe imam Mahmoud Digo la dilika mumba abulo ka defu mina abu safna jira ayo sheba ko shele abu safna jira munye badala bugu imam nabe imam Mahmoud Digo ko fo ni yakli bala ale de kra sobo be kala di burama fanga ka dafe anga jamana okona la
Jarjakulu bamuno kumenanga mako M5RP unyakum nando Imam Mahmoud Diko ale bolo Abu Safna jira ni yeko njatemna kalaje kanyashi nununga kunu nywanye koni uma mado ya ira kafo mado koni oluma soni ni nywanye toshila olu ya ira kafo ni nywanye muno okelen fla Imam Mahmoud Diko Abu Safna jira anene parti politique nunno jira olu fela kote bi olu fela kote shini olu koni ya ira kafo koni mba ira kafo koni furugu do koni ko olabene kanyashi mu transhoma koni mba ira kafo koni babali do bolo tato kanyashi mu transhoma mado ka kala dude mate ma baliki yakina ta shele de do akina ta duwi akina ta ayo ambata kosobe Abu Safna jira munye kadri mawira konika fola uko luka ni mulika jointe dore ube fe munye malide mbela jele ne kasigi kamara shika batiri an nyonche jamana mbeta bulum nanna ma franywanga Abu Safna jira kanga jamana ko akishi ko siga tala ko abika barai Abu Safna jira munye kadri nunwe uko ko nu bora Imam Mahmoud go fe siga tala munye ali biyanga jamana ngono dishiba munum bey mamun da nu be kalakari société civile mamun bey Abu Safna jira ubena feren dabalike unen bela jele mesika sigi to muna kamara shika shebakoro batiru nyonche la jamana yi abisika tanya to muna maliko muna me ka laini Abu Safna jira ko olaini ko abisika soro to muna kadri mau Abu Safna jira uko siga tala dona na tawla unen laje ubena lajere belebele doke ubena lajere doke unen ma do nyonche dishiba unu ma nga jamana ngono mamun be ku dabe kalakari Abu Safna jira ko dona na tawla Imam Mahmoud Diko ale jamana ko faka boy siga tala unolu fana ubena siga kuma jamana nyira abeta bulum na ko bi yaran dabale jumane be siga tigi senga jamana abisika bo gele ko na la tuguna na fani flani anya sama ka bo indicateur du renouveau ale ko na la sebani ngala to de ode ibunya obala bidi kero ka fo ami do de ke abi ala ka jamani ala ka kolusuma aba kolusuma ka jisuma ke ako bela jere fu même bolo do merci ka segi ka do ka fo soir de bomoko ale kono na ay muna dumye ka do ka fo fa kuli ale ka seben no fa kuli godi ku ka do ka fo mi be talgel lalmauna lalmau ka do ka fo ka bi wati do la furugu chama fana kuma nunga kana kere ne ka do ka fo munu ni ulu be minisuma o twala be ya ka do ka fo abina fo nunu ma fe ka decision mi ni kunya ta do temenu na abina fo uba fe ka bo ma tuguni go ka do ka fo nunu ngo ko ulu na to on be bomoko ya ka jambali la fo sa 2024 u kana ke de u kana ke mi tara kon bu fa 2024 ayi o kaja ne abulo de almau alma okajane aywa mime talge ka do ka fo gouvernement almana ka do ka fo tratado no bena novembre kalo kle mois ani fla temene ma ka do ka fo okunye kungo ya ngora mai ka do ka fo mime talge la jere bala ka do ka fo alman ka do ka fo unyema uyolu chamange ka do ka fo alman yere konona na ka do ka fo uyayira ka fo haka jami mime talge hakina ula hakina ko ne tebe klaklang mai ka do ka fo ko alman ni wati temene na ka do ka fo do unyema do kunya yira ka fo ko mime talge ka do ka fo uka structure kamu no Nisumala kuna ferende dabale bela jele tige aka jay kado ka fo uluku sebo kado ka fo minisuma ko inogoi dabale kado ka fo akrofo ko ni jisebe janyana dabale kado ka fo yu to la mi be telge haka ja parlement la mi uye a assemblée re wasablo ka fo uye fere bela jele tige aka ja akrofo ingata uka wasablo kono wati bina akrofo indara wasablo kono abina fo wasablo je kulu do ko ni yaye ka fo mi be telge fa chamana ulu ye akrofo mi bo uye kado ka fo uka ferende dabale bela jele tige aka ja lalimamunu ni ulu be minisuma la ya kado ka fo uluku sebo minisuma ko ina ka bo mali kono abla kadu ka fo bela jele me aklama ka fo kabini kadu ka fo mali e partenaire kurata ni wora chama de be kadu ka fo ni ulu ye Europe jamani uye aka je kadu ka fo ulu chama fujeni ni me abla kadu ka fo a chama nga media ka fo ulu ni risila ka tete ka je ka baraka terengeli ka mai kadu ka fo ni amanya otola ai kadu ka fo ko ulu nu kamera ni kuso ni ka sa bela jele che kadu ka fo kata alimanjugu kono na ni me telge kadu ka fo uka ministre des affaires étrangères la ni kadu ka fo ka su ka ministre de la défense ma kadu ka fo nu ngone abina fo krofo kuma Afrika fo nyango ka do ka fo unana hakila laba min dali mwati na ci dore de ne ka fo ka do ka fo una fere ni dabale bele je tiga tuni haka jami men talike ka do ka fo alma nga surasila kaula una to ka do ka fo mali kono ka do ka fo ka tase election mu ni ulu bel 16 la kana uluka mbola presidentiel mu ni ulu bel 16 la kana mbola dingono ka do ka fo ko ulu na to ya o watu fo ka tase o watu ma uluka mbola ka do ka fo ko ni ministre ka contrat ta laje haka ja ka do ka fo ministre anana mali kono ni sababu mi ye ka fo ko ministre akanke akamina bela jele de cheka bo jamani kono wati na ka do ka fo ni kalafili jelo ngara ka do ka fo president mi ni obe wele ki ka do ka fo election president no sigira mamina o de wati kanka ke ministre ma chedo nda mai ka bo onga jamani kono ka do ka fo alman go yani uche ai ka do ka fo ulu ka do ka fo ukengu me ka decision mi nda no ye ka fo fredi da bela jele tige haka ja ku tema ka bo ministre ma kono ako abora amakwe ka do ka fo ko sa 2024 election bela jele na ke unyana envers alman
Nous tarauti tout ça. Almangotea. Au côté. Alu akila ka fo ko muye kasi ko sigile ala. Wakili bala ka fo ko dem sigale ma wakati bedo kuyi. Ka don yele matu. Non koni. Oh. Mais quand tu as non me calcule la ka bo akili ba. Calcul de ni quoi. Ah bon ni be calcul. Oui, parce qu'effectivement. Oui, parce que ni be en cas. En cas de ba kono. Voilà. En cas de ba kono de. 2024 o ti se ka to ya. Awo. Abada. Maimuna Dumia. Akui ka do ka fo alma nyeni kuma en fokoi. Sabula ka do ka fo nunu nya yira ka foko ame wati na ko me bi. Ai ka do ka foko jendo ka do ka fo unana okumu min kono. Ye ka do ka fo ko fo ka ta fo election kera. Kuma na manya ka fo ko election datu ko ni repousser ka do ka fo anga jamani amarabaw fe. Mai ka do ka fo ulu kunye hakina minda. Ai ka do ka fo ko una to ya no. Sabula ka do ka fo ya takalaje ko alma nga sura sila kam be en pe bomoko ya. Mai ka do ka fo mali la ministre chwala. Ba bi se ba bakle ani ma kebe fla banyango ba. Ko lu bela jele de be en fe ai ka do ka fo cadre min kono. Oye meche ni oye ka do ka fo kado mo ni yanje. O bara mi ni o fole fle ni oyo una kunye. Ai ka do ka fo ko ma chama de be malide chama na be. Ka do ka fo ko mo chama yugu ne be ka do ka fo nunu na kuna. Sabla ka do ka fo bara mi ni akalfali me ula choi. Ka fo o bare o cheka sabati ko. Ame wati me ko mi bi. Nunu ngoni ku ka do ka fo decision aba fa ka fale. Sabla force en 2024 nunu na to ministre ma chwala. Aywa. Antifle mi ni anya boy ka do ka fo so de Bamako kono Maimuna Dumia alega sine. Maimuna Dumia so de Bamako barakala me fuli tanu ku sigere. Albiya mayra kanu bolo ku sogole men Nura FM na. Kononto anenani tombi murumuru duru. Amela silike ni wati na kabo jela koroji kunyumani wodala. Wele sira o 76 33 43 03. Ene pana abu ne bembolo de mebonayi. Sebeningala toko de Dawda Sangare flake. Abu safna dira din abebi ataba bulu. Wana make pana kera panfenyi. Sigata la abe pan ataba de bulu. Munye Dawda Sangare. Dawda Sangare akumara. Ako munye angata munye chambre de commerce et d'industrie du Mali. Abu safna dira ko angata yinkona la de. Ibina eka foko munye kununo obena tarata man novembre kolo kile muga anefla. Ibina eka foko munye chambre de commerce anyamau. Sigata la ku ukoni wole ukoni akon blaluma. Dira kulu mumbe nankama unité d'enquête de la brigade de pôle économique et financier de Bamako. Abu safna dira uye wole blamuye chambre de commerce et d'industrie abara kelauma. Kerengala oba anyama kufo anyama bayre o Yusufu Bachili anaka secrétaire général no kufora abe Shagumaru Kamara aba ale kufo aninga ta fara munye comptable ka Lamini Sako Abu Sigata la kunu nun konu ku wala kunu munye pôle économique et financier de Bamako ale fe Abu Safna dira o Sigata la ko munye ningal dore bna takanu nun konu ku o sigare no siraka ningal nun konu ko ajabi Abu Sigata la munye singo bara obe buluda ani ningal nun masika dabi Abu Sigata la ko bara ko abe gela ko sobe Abu Safna dira munye Dawda Sangare ako ko rafa yere be talike fe nyumaneka ni akli bala doni mun kama muye coronavirus nanga ma covid 19 alebe do mun anga jamana okona la ibe na ka fa ko muye sefo war milliard tan akaja kana bla milliard tan ani duru nyonana odo kono obora wari mbora ka fa ko wari kono ko abena nyashi mama no be entreprise ku fo jaka da mun no be jamana ngono nanga ma ko entreprise ko sabga muye covid akara sababu ya kana ni gela chama yi entreprise nun kona la odo kum kona la ibe na ka fa ko muye wari kono ko abora wala sa muye entreprise be se ka deme tukumna munye ningali kono ko abena talika munye milliard tan ani kana bla milliard tan ani duru la ningali kono ko abena talika ukam patrika baka fola ako munye chambre de commerce et d'industrie du Mali anyima ba Yusufu Bachili ani kata fara munye aka secrétaire général ka no be Shagumaru Kamara ani comptable no be warti ko fo jatigela ko fo Abu Safna dira ale Lamini Sako Abu Safna dira kono ningali kono ko orebna taku sigare ga yani kiri kono ko odonje folo Abu Safna dira ko siga kono kele mala ka fo ko munye nafolo kono ko anyamina Abu Safna dira ibena ka fo ko kunu no bena novembre ko kile mugo ani fla konima munye Shagumaru Kamara ani Lamini Sako ani kata fara munye Yusufu Bachilika Abu Safna dira o kono blala munye garde en villa wa bi tara araba doena sigata la ko munye ubuta jomuye juge d'instruction koni ale nyakoro bi araba doena Abu Safna dira akuni ye ko njate mena kalaje Abu Safna dira mu covid 19 doni mu kama akuni ashirala anwa jamana okona la ni musaka ni bora wala samu ni entreprise u be seka dematugumna ende pana mawya ira kafo ko liyo wulika jone chesiri ko nuku oke yo daso so muluke ayira kafo ko mu ye ni musaka mun abe ko folata Abu Safna dira kibe na kafo ko atara mu nya entreprise mu mbanga jamana kono ne duno entreprise do ibe na kafo ko mu ye musaka infamba ko atara ulu fanfe mu ye jamana ira ka entreprise ko ulu ko ni ma soroka ala
uyo o da somusomulu kuma Abu Safina Jara ko kibara ko nuko o boranu uye da somusomulu kuma do fina ira ka fo ko award do ko nuko otuna mama ka ala ko do Abu Safina Jara albi independent ma ko fola ya ira ka fo ko ni ko njate mina ka laje musaka imba dam na mu sefa war milliard ta kana bla milliard ta an duru o nwana ako do ni mun kama ni akli bala do ko bubu she isan bolte do ni mun kama albe primature o kona la ibina ka fo ko na fulen ko ni ko atuna mu ye primature ani chambre de commerce oni nwanchela ula Abu Safina Jara muye fatrika bay ako adoni kama muye docteur bubushi ale ko me primature o kona la wa muye wakane fena o kuntale meka kalfa ama sigata la muye docteur bubushi Michel Bota Abu Safina Jara ko ale ka premier ministre wati ko baran ko ko akera o wati Abu Safina Jara muye fatrika bay akone era ka fako me chambre de commerce et d'industrie du Mali nyamaba Youssouf Bachili ani ngata fra muye aga secrétaire général ka Cheikh Moura Kamara ani comptable la ministre ko siga konta la bi konu ubuta jomuye juge d'instruction koni ali nyokoro ngale busamise abeta ku usigare Abu Safina Jara no sira ka ngale konu ko ajabi siga ta la muye segso ubuta so anu ko femi mestal ge ka do ka fo seme yoro nyumana ka do ka fo sabe yiri abati gele no ya ge ka do ka fo baba dambele kumana ko halibi min metalge kado ka fo ivoirien olu ka problème ni ambe o kono wati wa mercenaire no ni kado ka fo mercenaire ye kado ka fo 46 militaire mercenaire no du kado ka fo kadu wati dollar no be an be bam ko ya kado ka fo ayira la ka fo ka premier ministre mi ni o twa ko Patrick ko kado ka fo ashi kado ka fo ale ni kurafo dilo ye baro sigike baro sigike ko na kado ka fo ko ayi korofo chama bo kado ka fo ka premier ministre ni o ye Alassane Dramane Ouattara ado kado ka fo ale ka ni premier ministre mi kado ka fo abina fo mi be talge ni affaire na amasumanya ni meke ni wati na committee ka tulu mai kado ka fo premier ministre ko ni kado ka fo kuno fundulaw ya nyine affaire aka je kado ka fo akabo akakuma sabla kado ka fo kabini affaire ni damne na ka se sisama wati do la kado ka fo ko affaire ko asebe giningume ma mo nyana ka fo ko akobi na ba o wati belaje na ya me wati na ko mi sisa ko amanga akoni sumame ni me talge kado ka fo premier ministre ivoirien la kado ka fo ani kuno fundulaw ka baro nzebe ayajira ka fo ko chendo koi wati do la kado ka fo olu koni wuli kajo asebe sabatira kado ka fo ame wati na ko mi bi mo kana nyere fiu sabla kado ka fo halibi mi ni abe wuli ko dialogue ni abe wuli ko solution diplomatique no yi kado ka fo ufa madaba ni nyanje halibi kado ka fo ko kuma nyanya ko amatika koi sabla kado ka fo olu ni Mali famau akaja kado ka fo ko ube nyangala masaka ani wati kado ka fo kabini ko mi damne domina ka se sisama ko Alassane Dramane Ouattara ayi hakla mi nda kado ka fo otidore oyeku kado ka fo ko mi se ka labe tugomina ni amawole ko solution diplomatique mai kado ka fo ko o kunkele kono ali bi ko ube ka baraka o kono sable kado ka fo sanga ani wati mi me talge kado ka fo kuno fun dilawla wal mai kado ka fo kuno funu bi tema uni nyanje wole lube uni nyanje Alassane Dramane Ouattara kado ka fo ako mi me talge solution diplomatique la ale ko ni kado ka fo ama joko wa solution diplomatique kado ka fo ko oti joko wa o debi na ka ko afrai ko ale ma follow la n'a kun fɔlɔ la a kun tɛ kɛta o a kun tɛ kɛta dɛ ale fɔlɔla sans délai de la sans délai ayiwa min bɛ talikɛ ka don ka fɔ premier ministre la a ko i ka don ka fɔ min bɛ talikɛ Alassane Dramane Ouattara ayiwa ale n'u ka kuma fɔcogo don dɛ ko ka don ka fɔ kabi ko in bɛ daminɛ don min na fɔ bi Alassane Dramane Ouattara ko a ye fɛn min prôné a ye fɛn min ka don ka fɔ k'o ta k'o bila bala k'o ye dialogue ye k'o ye solution diplomatique ye i ka don ka fɔ premier ministre a ye nin fɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ i ka don ka fɔ ko Alassane Dramane Ouattara a y'a jira kabini waati dɔ la min bɛ talikɛ Mali ani Côte d'Ivoire la ka don ka fɔ ko danger de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani Côte d'Ivoire min bɛ talikɛ sigiɲɔgɔnya la o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ talikɛ histoire ani géographie la a ka ja i ka don ka fɔ fɛn caman bɛ ne bɛ Mali ani ka dɔn ka fɔ Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o kuma i ka don ka fɔ ka kɛ ni o ye i ka don ka fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a tɛna se ka se o kisa ma anw ni ka dɔn ka fɔ Mali a ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min ye solution diplomatique ye ko an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa i ka don ka fɔ u na to o hukumu kɔnɔ fo ka taa fɔ i ka don ka fɔ maa 46 min ni olu bɛ bolola an fɛ yan i ka don ka fɔ ka taa se u bilali ma kunnafonidilaw i ka don ka fɔ u ye hakili jigin ka koyi ko i ka don ka fɔ juillet kalo tile 10 waati san 2022 la min bɛ talikɛ i ka don ka fɔ surasi 49 ka fɔ ko olu de minɛna min bɛ talikɛ nin surasi 49 in na i ka jɔ sɛbɛ sabatira a ka ja i ka don ka fɔ Togo olu ka masakɛ fɛ waati dɔ la min y'a to i ka don ka fɔ maa 3 bayago olu sera ka bila a bɛ don min na komi bi hali bi min bɛ talikɛ maa 46 la olu kɔni ka don ka fɔ ni u jɛcilen bɛ i ka don ka fɔ anw ka faamaw fɛ ko mercenaires don hali bi i ka don ka fɔ u bɛɛ bolo la koyi nka min bɛ talikɛ solution na k'olu kɔni fɛɛrɛw ni dabali bɛ sen nɔ ayiwa
wala sa bise ka bila tuguna bete ka do fo kunnafoni filɛ min ne ka do fo anya bo nouvelle horizon kono baba damele ale ka sɛbɛn nouvelle horizon abune ale bila a nouvelle horizon kelen ne b'ale sama ka gɛrɛna sanga fɔlɔ ko tala ima da ala ka ɲinɛ fure la mun ye Mahamane Touré a kumara Abu Safina Jara ko mun ye protection des autorités de la transition o tɛ ka mun ye transition marabagaw k'u kɔlɔsi k'u kisi wa ka ɲɛsi mun ye u jugu ma so kɔnɔ jugu a ka ja ka taa fara mun ye kɛnɛma jugu ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Keita tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen siga t'a la mun ye Segu ka wulilen don k'u jɔ dɛ siga t'a la Abu Safina Jara ko dugawu don bɛna kɛ yɔrɔ mun bɛ yen n'an ka ma ko Dakala kulu o kɔnɔna la yen Abu Safina Jara ko dugawu don bɛna kɛ an bɛ décembre kalo tile 4 nata yen ko dugawu don belebele ko o bɛna kɛ mun ye Dakala o kɔnɔ la n'o bɛ Segu mara o kɔfɔ Abu Safina Jara a ko mun ye Abubakar Sidiki Fɔnba n'o o kɔfɔra a tɛ CNT belebele a t'ale kɔfɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko a ko n'i y'ale tɔgɔ fɔ dɔrɔn c'est à dire ne bɛ se ka kɔgɔji natɔ de ye quoi ayi a ko toujours quand n'i y'a tɔgɔ mɛn dɔrɔn ça dit a ko en tout cas il a de bonnes initiatives a ko États-Unis ni Ukraine ka guerre a souci bɛ Mali de la yan i sɛbɛla Abubakar Sidiki Fɔnba Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko Abubakar Sidiki Fɔnba waati tɛmɛnen na ale kɔni ye zole k'a sɛbɛkɔrɔ da k'a yira k'a fɔ ko mun ye saraka caman ko de kan ka bɔ Kita saraka mun n'a bɛ kɛ sababu ye mun ye jamana marabagaw a ka ja ka taa fara mun ye jamana yɛrɛ kan Abu Safina Jara an bɛ se ka kisi cogo min na a ko mun ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Segu maabaw Abu Safina Jara olu fana ye wele kɔni ka a da u y'a yira k'a fɔ ko mun ye décembre kalo tile 4 nata yen Abu Safina Jara ko siga t'a la mun ye Segu maabaw u k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye décembre kalo tile 4 nata yen kɛrɛnkɛrɛnla yɔrɔ mun bɛ yen n'an k'a ma ko Dakala o kulu kɔnɔna la yen Abu Safina Jara ko dugawu don bɛna kɛ ka ɲɛsin mun ye transition marabagaw ma ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma Abu Safina Jara ko danga fɛnɛ bɛna don dɛ ka ɲɛsin mun ye jamana juguw ma daga bɛna don ka ɲɛsin jamana juguw ma ka dugawu kɛ ka tila ka daga Mahamane Touré Abu Safina Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Abubakar Sidiki Fɔnba ani ka taa fara mun ye Segu maaba ninnu kan u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn mun da la Abu Safina Jara u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko jamana in gɛlɛya o b'a kɔnɔ la fo dugawu de ka kɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jugu Abu Safina Jara u bɛ ka janfa labɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ o tɛ taa abada fo dugawu de ka kɛ farakati de ka bɔ walasa mun ye jamana in ko a bɛ se ka kisi cogo min na Abu Safina Jara mun ye Segu maabaw u y'a yira k'a fɔ ko jamana in ko a bɛ gɛlɛya o kɔnɔ la u ka jateminɛw y'a ye k'a fɔ ko janfajugu caman de labɛnnen don mun ye Mali kama janfajugu caman de labɛnnen don an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko janfajugu caman fana de labɛnnen don ka ɲɛsin ale ma Abu Safina Jara mun ye Segu maabaw u y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin o baara ninnu ma ko siga t'a la ko mun ye décembre kalo tile 4 san 2000 ani san 22 Abu Safina Jara ko wulikajɔ ko bɛna boloda Dakala o kɔnɔ la Segu maabaw ko k'u bɛna taa Ala wele ka masa Alahu Taala k'a wele o sababu kɛ alisilamɛ ka kɛlɛkɛ bere fɔlɔ Abu Safina Jara k'o ye dugawu ye u bɛna taa Ala wele jamana in ye Abu Safina Jara u bɛna taa Ala wele Assimi Goïta a bɛ se ka kisi cogo min na Segu maabaw ka fɔ la Abu Safina Jara u y'a yira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta n'ale bɔra ka bin Abu Safina Jara a kelen tɛ binɛ siga t'a la ko min ye Guinée Conakry o bɛɛ dafiri Burkina Faso o fana bɛ dafiri Abu Safina Jara wa k'o de ye juguw ka laɲini ye dɛ mun ye Segukaw y'a yira k'a fɔ u tɛ n'u sigi abada Abu Safina Jara ko in kɔni ko a ka k'u ɲɛna o de hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko janfajugu mun n'o labɛnnen don jamana kɔnɔ ani ka taa bila mun ye jamana kɔkan la maliden jugu dɔ fɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye kɔkan jugu dɔ fɛ siga t'a la u bɛna dankari nin bɛɛ lajɛlen na wa Abu Safina Jara u y'a yira k'a fɔ ko mun ye dugawu n'o o kɛra ko siga t'a la ko fatiya bɛ ta dɛ fatiya k'o bɛ ta ka ɲɛsin mun ye jamana jugu kɔni ma awɔ o ka ɲi o ka ɲi kɛ jugu n'o ka kan nka u bɛna bɛɛ kɛ don kelen wa a bɛɛ bɛ kɛ don kelen kɛ ah bon awɔ ayiwa e bɛ don fila ko fɔ nin na bon jugu fana ta kun ka organiser a dan na kɛ ayi a bɛɛ bɛ kɛ don kelen ba bɛɛ kɛ don Abu Safina Jara siga kɔni t'a la ko décembre kalo tile 4 Segu maabaw y'a yira k'a fɔ kɔni bɛna taa dugawu don kɛ wa danga fana bɛna don o sababu ko jamana ko siga bɛ fɛn mun na k'a bɛ janfa kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔna la Mahamane Touré ale sɛbɛnnikɛla ye o bɛ kɛ sababu ye mun ye Sejalo an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a sɔgɔlen na Faransi kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ an den don an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye ami ayiwa Ala ka ɲɛgɛn CR Kamara an b'a fana fo mun ye Yada Kulubali Abu Safina Jara an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Mustafa Sajo foli bɛ lase nin bɛɛ lajɛlen ma